Ayiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wallah, asilamɛw, n'a diyara an tigi Allahu subhanahu wa ta'ala ye, bi ye seli don ye, n'o ye seliba don ye, ka bɛn nanzara kalo tile 12, a kalo 9nan, san 2016, an bɛ Mali la, Bamakɔ yan, Yirimajɔ Kadɔbugu la, inshallah. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada, k'aw waleɲuman dɔn, ka yafa ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ, wa an yɛrɛ yafara aw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ an ka karamɔgɔba fo nin yɔrɔ in na, n'o ye an ka ɲɛjɔyɔrɔba ye, n'o ye an ka kayidi ye, n'o ye Ba Madani ka faraɲimi tɔn ye, n'o ye Ba Sita ka kolonkolon faramisɛn mɔɲɔngɔ, n'o de ye a seyidi Sheikh Sherifu Usumani Madani Hayidara. An b'a fo ka barikada, ka waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye, k'a ɲini a fɛ, ka tila ka yafa ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ, aw bɛɛ samɛ samɛ, fatigiya la, batigiya la, diinɛtigiya la, dentigiya la, musotigiya la, cɛtigiya la, limanatigiya la. San min de ɲinɛ, an bɛɛ ka jɛ k'a siri. Ala ka hinɛ an ka taaba silamɛ siw la. Ala k'an sagow d'an ma. Ala k'an diɲɛ ɲɛ. Ala k'an lahara ɲɛ. Ala k'an balo tiɲɛ kan. Ala k'an fatu tiɲɛ kan. Layidu minnu tara an ni Ala cɛ, ani mɔgɔ wɛrɛ cɛ, Ala k'an dɛmɛ k'a bɛɛ dafa an ye. Layidu minnu tara an ni an karamɔgɔ cɛ, Ala k'an dɛmɛ k'a bɛɛ dafa an ye, kira a n'a somɔgɔw kama, aw yɛrɛw kama. Sali ala rasulillah. N bɛ yafa ɲini aw bɛɛ fɛ, wa n yafara aw bɛɛ ma. Aw balimakɛ don, a n'a denkɛ, a n'a ka kalanden, n'o ye Ali Sangare, Mali kɔnɔ yan, Bamakɔ, Yirimajɔ Kadɔbuguni na. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.